jamana jugu n'o ye terroriste ɲɛmɔgɔw ye an ka armée ye minnu mago sa Kidal kɔsɔ in na olu bolilen bɛ ka taa sigi Algérie jamana kɔnɔ bi in na sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an m'o si kɛ kɛlɛ ye an b'a dɔn anw ka jamana in problème de 90 à maintenant Algérie de fana ye nin tiɲɛnikɛlaw jatigi ye bon an ɲɛ b'a la k'a fɔ sisan Algérie wulilen bɛ fo k'a da don an ka jamana koɲɛ tɔ la ko fo ale k'a sago jagoya an ka jamana autoritéw kan rebelles sago ka kɛ Iyadagali sago ka kɛ donc ka b'o la fo ka taa jɔnmaya yira an na ka malidenw wele a ka jamana kɔnɔ minnu ni Mali marabagaw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Mali marabagaw k'a sɔrɔ olu ka jɛn t'a la u ma ɲininka u fɛla la k'olu bɛna taa kuma Mali lakana ko ni Mali basigili ko kan an ko vraiment kasa tɛmɛna kɔnɔ wɔɔrɔ kan a ka lajɛrɛ in mun kɔni ye Bamakɔ gouverneur ye ale ma yamaruya di walasa a ka se ka kɛ yala cogoya wɛrɛ b'aw bolo ka a kɔni a tɛna taa baara min kɛ ka se k'o lawaleya tuguni wa an bɛ sariya jamana de kɔnɔ donc n'i bɛ nin bɔli sugu kɛ surtout an ko an b'a kɛ yɔrɔ min n'o ye Algérie ka lasigidenso ye Bamako yan Dawudabugu sirafara la i bɛ tɛmɛ sariya sira fɛ o de la an ye sɛbɛn kɛ ka taa sɛbɛn bila gouverneur fɛ ka yamaruya ɲini a fɛ ani ka ɲini a ka finitigiw bila an ka bolo kan baara in bɛ se ka kɛ lakana kɔnɔna la cogo min mais gouverneur ko ka jaabi b'a jira k'a fɔ ale sirannen don an ye yɔrɔ min choisi farati bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw kana taa don an cɛla ka dansagow kɛ ani ka taa kow kɛ an t'a fɛ an yɛrɛ ka laɲini tɛ min ye an ko gouverneur y'o min fɔ o jɔrɔnako an fana ka jɔrɔnako do et puis jo b'a bolo o la donc an ko an ka to sariya kɔ mais mɔgɔ caman fɛ a tɛna nin lajɛrɛ min kɛ a tun bɛ kɛ sababu ye mun kɔni ye gɛlɛya bɛ Mali ni Algérie cɛ halisa ka dɔ fara o gɛlɛyaw kan a bɛ jaabi jumɛn di ka ɲɛsin nin tigilamɔgɔw ma oui kabi an ye nin ko in daminɛ lagosi kɛbaga sugu bɛɛ wulila dɔw wulila ko an bɛna maliyɛn minnu bɛ Algérie k'an bɛna olu kungo gɛlɛya an bɛ faransi gɛn waati min dɔw ye nin kuma kelen de fɔ ko maliyɛn minnu bɛ u bɛna gɛn an bɛna kungo se o maliyɛnw ma bon o maliyɛn kelenw de yɛlɛmana Algérie sisan u kɛra Algériens ye olu de bɛ nin kuma sugu fɔli la mɔgɔ min ɲɛna ko e ye jɔn ye e bɛ fɛn o fɛn kɛ muɲu ni sabali la ani bonya la ka ɲɛsin a ma a ɲɛna k'i ka jɔnya de sababu la i bɛ k'o kɛ donc an ko mɔgɔw minnu bɛ yen n'olu ma ko ninnu faamuya hali bi u ka kow filɛ ni hakili ye maliyɛnw bɛ Algérie Algériens bɛ Mali kɔnɔ anw ka laɲini fana tɛ peuple ye an ko Algérie fanga bɛ dansago min na an tɛ jɛn n'a ye anw bolo o tɛ kɛlɛko ye bon ni mɔgɔ ko la ko e bɛ fɛn min ye ja dansago la k'i b'o kɛ an ka jamana kɔnɔ k'an k'an da de ko sinon k'an ka jamanadenw b'e fɛ yen i n'a dɔn k'a fɔ ko jamana si tɛ yen min ye Ala ye wa jamana bɛɛ gulolen bɛ ɲɔgɔn na wa jamana tɛ yen k'e mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ la